Ya sa ide. Ne la bara mun na ikla lolula. Aw ina nikla la. Ekla la ko ke ekla la de wa. Aw ne. Ekla la. Dumuni mo. Ala sa kana kuma bege kuma isa mo gote ni bege kuma la sa. Yoro no goto le ke ekla la bara la. O ma de be siga kuma la efe do yanwa. Ha? Ni nyet ku ka yele ka so ma furata ka yoro furata me mulba da ki tanai. Ni mu dem na to la andala di. Mam. Ayi kana de mesa avec c'est la ya tout mancha. Ela tane kana pembe kana. Kana pembe kana. Ule be. Kuiti no. No ngara yoro doro ni plaba ni no. Mami ni bega kuma chama. Ni kuma na de mo ba pati juga ma ida juga. Ka so si ni ma dem se ni klasa na tara chela la be baraka ni. Tabalisa. Ni mele ka fi mo ni dem se mo. Que não papa ça. Ele fica botando segundo. Fica calmo no. Você não vai ter ele vem escrever cara. Casoro. A como você diz ninguém lá ele. E terminou. Ara itu kan foi mas. E cadê a gente? La doxa ainda. Ete que so kone ano sai ta don. Kuma yere tsaka ke ya ka pe na ma dikila. Ne ma ko ide ngere fa me o do be ne din. Ne tsaka do ku sai no. Como me dá o eu pequeno. Mas eu me cansou de uma peme. Não tem apo. Ainda fala assim uma caçou que tem muito. Já me wa. O homem me quer. Só de. Foi uma coisa que eu pensar. Dem se ake mo ko ko kuma te ka fe. Ni kuma te ka fe ora na te sai no dron. O ko ba ni. Quoi fate là? Avec les amis. Mais nous tele bi fere kata sinima singena ma nunu wole koni juru nunu wole koni do ma ye jabi ni e ma bero sini bi tchala la e bi tchala soro ma nangolo s'il vous plaît ni fra bi da ko mi da frasa akata abjami e ka silende wallahi e bu so tele dugu foro le ma nangolo Lodo, abla. Que fui que, abla. Hasta fui que. Como eu para com põe uma essa, canto que tá aí. Lodo, e tá aí ne bi ka para de que sa. Muso tu pleni. E kala que. Kolon. Neta de uma muso siga ni ngona juga ta asiki. E muso ngona de na tumina. Ha? Ikalo que muso ngona de ni. Chano. Imbati yambi. Ala ka wole siroma. Ali ni mamiru ko rele kanu mirula. Ni mbata na tumina. E refulu se ataki tatu. E kala je. Malam gurum. Miri bali. Nini misale donina. E kala je. Bujuro. Ese mi rita así. Fama ina miti mana ini baca ina ne juta lakui ha ina Ni ko muni ngere sama sa ni ko re digni ne ka digni ko ina mandi ne ina ga fama ina ta baka ku mau fe ha ina ya fama sa ni ko ibe wuli ka bongoro wa ibe wuli ka bongoro di mun ibe ni ne no fe be mun no fe mun de ibe le ni ne no fe wa nega ya faima esa gode kundenia e fa file ka mungenda esa gode kundea ina ne ma da baka ma ku e ma da baka ma e kumeka munyini yore soro ise fo ile ashuba ga yako e tere de o de e ba faka aba soro ka konto ni ma ko ne ka jugu ima ne de e ba faka ne de akala o mu tere jugu ya
dala ko kuma tɛ se ka k'i fɛ ni kuma tɛ k'i fɛ yɔrɔ min i bɛ taa yen na ni mun bɛ lafiya e sababu la hali ne den tɛ se k'a ka tile kan sunɔgɔ ma sɔrɔ yan n'a ma kɛ i ka subagaya kulonkɛ ninnu ye a y'o ye a b'a sigi kɛrɛfɛ kulonkɛ la a man di ɲɛ ko gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ n kuma n'a fɛ ka dɛsɛ n t'a dɔn kelen don ka fɛn fɛn kɛ n den na i kɔlɔsi n denmuso la dɛ nin kelen dɔrɔn de bɛ n bolo hali ni kunkolodimi y'a sɔrɔ i hakili tɛ mun na o bɛ bɔ a la tere jugu in n'i ma tɛmɛ ka taa fini nɔgɔ ninnu ta k'a ko sɛbɛn mun ɲini i b'a sɔrɔ i hakili la k'i fa ye mun fɔ k'a banna ala ma daminɛ e bɛ fɛn bɛɛ i ɲɛ la fo hɛrɛ a tɛ se foyi la nin mɔɲumatɔ ko ninnu kɔ n'i y'a ye na i b'a fɔ ko hadamaden mɔgɔ ɲuman k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn mɔgɔ jugu tɛ e ni ne bɛ ɲɔgɔn na yan juru kelen yɛrɛ de bɛ an tile yasa i tɛ ɲamɛ i ka juru singa ma Awɔ ta. I ma taa yasa ka juru minɛ ni ya bɛɛ bɛnnen don ni muso in ka tere juguya kan e bɛ to ka juru minɛ k'i bɛ n'i ka ji ta o la aw tɛ sabali e y'a ye tere juguya jumɛn la ne ba jugu bɛɛ bɛnnen don ni ka tere juguya kan yan nɔ koro aw y'a ye k'a ba faga aw y'a ye k'a ba faga mun a ba bɛ sa ta a ba sara cogoya min na e t'o kalama latigɛ de ye saya ye fɛn min wolola ni kunsigi bilenman ye o tuma hali sa e t'o ka tere juguya dɔn e m'a kunsigi yɛrɛ i ma ye a tɛ sɔn ka musɔrɔ b'a kunkolo la a n'a ka turu jugu ninnu bɛɛ n'i dancogo de don bɛɛ n'i dancogo de don i bɛna ye wa den ma o kun finnen kɔlɔkɔlɔ la kunsigi bilennen don cari o tɛ subagaya tamaseere ye aw dun ka sabali a bɛ malo denni ye don dɔ la koyi ka malo tɛ ne tɛ kun b'e fɛ o saya ye latigɛ de bɛɛ bɛ sa a ba taara cogo min na bɛɛ bɛ taa o cogo na e ka to k'i gɛrɛ a la sa ne bɛ n gɛrɛ a la dɛ o tuma mɔgɔ de tɛ yan est-ce que ne yɛrɛ ma tila ni tilala n kɔnɔ e ni ne tɛ nana ɲani na yan bi e ka taa a bɛ nimisa don min tɛ bi ye walayi den ne mun kɔlɔn na bɔ jɔ ma ko subaga o tere ka jugu a don se a bɔ se ne t'aw lamɛn bɛɛ bɛ sa kelen kelen yasa i ka juru filɛ i ni ce y'a mɛn Awɔ hakɛ to dɛ e tɔgɔ ne tɔgɔ koro Koro awɔ e bɛ bɔ min ne bɛ bɔ yanfɛla la a ka di ne ka kɛ ne terimuso de awɔ n y'a mɛn n to ka na an bɛ baro kɛ n y'a mɛn awɔ k'an bɛn awɔ wala de aw mana bɔ yan nɔ ka taa duguba kɔnɔ a b'a k'i b'a fɔ a ma bɔ yan nɔ a mana na sɔrɔ k'an tɔɔrɔ an teri i b'a dɔn ko ne ko n bɛna don min na ne y'a jigin o la dɔrɔn fo ka ne kɔntan i nali ma bɔ yan yɛrɛ fɛnɛ kɛ i nali diyara n ye donc kaba ninnu a ye nin bɛɛ tigɛ ka ban nin bɛɛ kɛra ka bɔ yan nɔ kaba in bɛɛ tigɛra mais dɔw jalen don dɔw jalen tɛ samiya ɲɛna fɛ wala de mɔgɔ cogo di a ka yan bagako kɔni a y'aw baganko in kɔni ka di kɔni u bɛ yen nɔ asi foyi tɛ an yɛrɛ kɔni n'an yɛrɛ sira sɔrɔ sa b'an t'u bolo ka taa yen n'a ye ka na bi n'a kɔni bɛ taa cɛwara ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e wulila bɛ u bɛ ka duguba makutu cogo min an ko ka ca e b'a dɔn tilema mana bɔ ka ban su kɔnɔ baarada foyi tɛ yen an bɛ to tile ba yaala yaala ni dɔnfu ni ko kuntan dɔrɔn la teri tɛ ni jɔn ye yasa kɛ mun ni yasa ye yasa awɔ yasa fana jɔn ye e tɛ nin dɔn ayi mun ni tere de y'a ba faga yan nɔ n teri a ye bila n ye m'aw sɔrɔ n bɛ min f'i ye a ye bila n ye sa m'aw sɔrɔ yen sa ala de dɛ dunan don dɛ an ce nse somɔgɔw tɔɔrɔ su la kɔrɔ baasi tɛ yen tɔɔrɔ si tɛ a tɛna n y'i dɛmɛ cɛ di minɛ n ko nin ye muso ɲɛnama kɔni ye baara la f'i k'a dɛmɛ o ayi minɛ n ko ye muso ta ye e bɛ dugu in na yan nɔ awɔ ne bɛ bɔ yan e b'o fan jumɛn ne bɛ bɔ du kɔnɔ yan kɔfɛ kɔfɛ la yan jalo fɛ yen nɔ awɔ wa Jalo denmuso fɔlɔ de ye ne e Jalo den de ye awɔ
baasi t'i la kɔni Karasti. tiɲɛ yɛrɛ la i ka ɲi fo n ye yɔrɔ kelen dɔrɔn kɛ ko balila ka diya n ye ten tɔ m'a f'i ɲɛna n'a sɔrɔ komi mari i pereselen don sa i bɛ baara la n'a sɔrɔ kɔfɛ n'an bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka baro dɔɔnin kɛ Ayi, ye. Ne ba tɛ sɔn ne ka bɔ. ayi i tɛna bɔ an bɛ taa an sigi kɔfɛla la dɔrɔn an bɛ dɔɔnin fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɔrɔn Ne bɔ ka gɛlɛn dɛ. a jateminɛ sa m'a dɔn i bɛ se ka hali n'a kɛra wagati kunkurunin dɔ ye mɛ e tɛ to ka taa foro la ou e tɛ to ka taa ci Ne ninnu bɛ na taa foro la. foro taga sira la dɔrɔn Ɔ n y'a mɛn wagati jumɛn? wagati min ka di ye Ɔ n y'a mɛn wula fɛ. wula fɛ wulada in na Wulada in na. i bɛ n sɔrɔ foro taga sira la N y'a mɛn. n tɛ taa so yɛrɛ mɛ n tilen ka taa foro taga sira la sisan N y'a mɛn. i tɔgɔ An ka foro bi kɔfɛla la yan nɔ. kɔfɛla la yan yɔrɔnin na Ɔ yan yɔrɔ la dɔrɔn. i tɔgɔ Ne tɔgɔ Yasa. Yasa ne tɔgɔ Kara Kara. Kara? awɔ karamɔgɔ Karamɔgɔ. Ɔ o de ye Kara ye. o de ye Kara ye N y'a mɛn. an b'a kɛ ten tɔ Awɔ Kara ka mun? k'an sɔnni Si. Seru. Kara. Ni Kara man na bla. Dama fara deni na. Ha? E mɔgɔ min ye gɛrɛn chef ni Kara nana tiɲɛ fɔ a ye. N'a ma fara deni na dɔrɔn ne bɛ bɔ gɛrɛn na. Ah non, a ma s'o la sa. Hein? Tout à fait, a ma s'o la. Ni Kara nana me tiɲɛ fɔ a ɲɛna. Hein? Ni ma ɲɛ k'i Ayɛrɛ. An ce. aw ka bila ɲɛfɛ aw yɛrɛ sera fo a kɛra cogo di Seru. Ah. Bɔra ka tiɲɛ f'i ye komi e ye gɛrɛn chef ye. Kara nana a la i bɛ ci lase a ma de. Kara. Dɔ fɛ ka kuma don ka fara ne ka kuma kan. I ye ko kura min daminɛ. N'i m'a dabila, i kan ka gɛrɛn bila. i ko kura jumɛn fana y'o tuguni Kalabanciya man di n ye dɛ. E natɔ an m'a f'e ɲɛna ko yafa tere man ɲi. O ma f'e ye? A ma f'e ko Yasa tere ma yan. O ma f'e ye wa? Fɛn min tere y'a ba faga. N'i kumana nin fɛ tile naani dɔrɔn de b'i bolo. Kara ne t'i muso la ka dɛ. N'i bɛ Yasa to yen n'i t'a to yen ne yɛrɛ bɛ bɔ gɛrɛn na siɲɛ kelen. Kana kuma fɔlɔ sa. Kara de b'an ka gɛrɛn bila. aw ta ye yasa ko de An ta aw ta ka ye ko wɛrɛ de an ta ye Yasa to yen. Bari nin de y'anw ye. A ka jugu n'o ye yɛrɛ. Yasa ko in ka jugu n'o ye. Bɛɛ bɛ Yasa ka ko kalama sigida in na. wa ne bɛ yasa furu E su de bɛ tagama la o. Komi e tɛ diɲɛ dɔn. Ni a kulo de ka gɛlɛn quoi. Mais Yasa b'e lasɔmi diɲɛko la. Walayi n t'i nɛgɛ dɛ. Bilahi Kara tɛ mɔgɔ ye. N'i ko ko mɔgɔ don, hali n'i ye mɔgɔ tɔgɔ fara a ka kuma kan, i ye da de don a la. Kara ka ɲɛnama. A kulo ka gɛlɛn. Den tere y'a ba faga, bɛɛ y'a ye yan. Ko fura hali Kara fa yɛrɛ b'o kalama. Est ce que Kara yɛrɛ fa yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ k'a tere de y'a ba faga? Bilahi n'a y'a dɔn, a bɛ karamɔgɔ bila ka taa, a b'a bila ka taa duguba kɔnɔ a nɔ na o. Ni Kara kɔni tɛ ka taa Bamakɔ a bɛ diya ne yɛrɛ parce que a si tɔ nege bɛ ne la. Ne t'i muso la ka dɛ. Ne bɛ taa so n bɛ taa n b'a ka lɔgɔw tigɛ. Basi foyi t'a la. Basi foyi t'a la. Sinon an b'a fɔ ɲɔgɔn ye yan. Basi foyi t'a la. Ni ko in labanna hɛrɛ la i b'a fɔ n ye. Ayi ni kɔni ni hɛrɛ cɛ ka jan. Hadi. voilà a bɛ nale Siam. Yasa kɔri baasi t'i la Karasti. n sigilen bɛ n na dɛ ko bɛ cogo di Ko ka fisa kɛ. Yasa ko ne bɔlen e kɛrɛfɛ yen fɛ ne selen so ne hakili tun tɛ ka se ka bɔ i la yɛrɛ n ye sigi mana ko daminɛ hakili bɛ jigin la n ko nin ko in n ko nin bɛ sɔn ka kɛ ala sɔn ye dɛ a jiginna n kɔnɔ n ko fo n k'i furu Ka di furu yɛrɛ. awɔ Karamɔgɔ o dun bɛ sɔn ka gɛlɛya kɔni. ka gɛlɛya cogo di Yasa Muso t'a yɛrɛ di furu la o. Ne somɔgɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ka di furu i bɛ taa an ka so de kɛ. o tɛ problème ye ni ne ka taa aw ka so kɔni o tɛ problème foyi ye ne bɛ taa aw ka so
mais ko in kadine a tellement ni yɛrɛ de la nyame ni ne fa o benula ni fa bi ni babi ni sira ngasu ni mu fo ote on ka taa don jumɛn ni perna dom na ke ni perna dom la aw hali n'a ka di n ye bi o ma tun n'o tunna an b'a kɛ sini nyame sini bɛ taa nyame a diyara n ye kojugu i bɛ se ka taa k'an fɛ yaasa Ndawli Anna tolao e ma fone nyanda kan na chila flow fia nan sera ka baba na sa yasa na sera ba ya fone nyanda ka mega na ni no fia ni no ku yodo ne be si anwa ate sabali ai sa ne te no ku sugula sa kan sigi go mungera kumba yasa ngera la wait ni meta ne we isi sigara be isi Kuru eni fama don bastila bashwete no yira eni fama wala kera fama ko be to body ate chokola be Ankle sei nasa ina dun ab sokono en taram tremso nte kare kone iti yalla dabla ni jay koro nterim so de koro ha itsumo tarase ibabe bashwete adokon ale to ko malado malado koro ikoni ni kani wari tem so kurare do ki malado ne ga wari mu me so ko ne na be ne ba ga ni ne nyeta ma ne ma ko warla de ne ba rete ma ga warla parce que ete tan ga so mo na che ma ne ga wari inta musumata ya sari ada ina ni ma do so kono de kana na ndela kan so to mani nye iya ma wari mi ta do igata bla no la ango ke sutura la ni nyoko je kuma chama ni gitina ina wallahi ni bulu ngone amma gati seka kela duwa do igata nga wari bla no la kuma chama ni gifo itina mana go na mata ine mna ka modala nga kuma fo na kwa mata o mande de be galunda la ne na galunda la ngiga do igata nga wari bla no la ina wartini bulu wallahi wartini ali bibi gi joki nyejo na de ko warti bulu ina wartini bulu koy nimma magala yasa ibe tanga war plan no la waite tanga war plan no la ina wartini bulu yasa tanga war plan no la ina wartini bulu tanga war plan no la ni ma pona ni nyokote ni ma do of la bela ko mo debe ka tanga war plan ina wartini bulu no la wa mana pona akelia amana ko te dambe ya ibe boli be segi be na so ya ni ma segi ni wari e be shikena malale abu sa ali nda ko ne Yes, devo. Adiga tuguri. Ejilwa. Nervi segena. Ende muso. Jilba na furo kunit badde jiena. Bagile mere bolo ne jigi anne ye joro ye. Koko manake ogone doke. Koko manake ogone doke. Na mo fane suba ba fane tere jugu. Ejilba ala. Muso.
me min fi yana wallahi e ka sabali ka da ka masaba in ti sunoko la John ni fɛn fɛn b'i da ka na a b'i sɔrɔ musokɔrɔba in dɔ i ba ye wallahi furumuso in a dɔn i ba ye a dɔn k'a fɔ n'i ba tun bɛ yan bi a ti kɛ wa ale dɔn i ba ye fana n bɛ min f'i ye masa ala ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na dun kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ ne jeliba b'a bɛɛ kalama nka n bɛ min f'i ye e ka sabali don dɔ la e bɛna fɔ ne ɲɛna ko jeliba wallahi i ye fɛn dɔ fɔ n ye dugu in kɔnɔ k'a kɛra dɛ e bɛna kɛ don dɔ kunna wolo ye e ka sabali ɲɛji e ka sabali ne bɛ min f'i ye e ka sabali Jilba ne yɛrɛ de sɛgɛnna Jilba ay Allah ale ka sa o ka fisa ne ma ay Allah kan'o bisigiya habada n bɛ min f'i ye ni y'o de f'i ɲɛna dugu in kɔnɔ yan wallahi don dɔ la i bɛna dugu in kunna wolo yan wallahi a fɔ ni jeliba y'a f'i ɲɛna ne bɛ min f'i ye e ka sabali e fa y'an ka dugu kɔɲɛ ɲɔgɔnba de e k'i fa lajɛ musokɔrɔba in fana wa kan'a minɛ ni nin si ye a fɔ ni jeliba y'a fɛ n b'i deli de fɛ sabali k'i bolo de su kan e ka sabali sabali e ka wuli ka taa taso Ankle. Sei. Caramba. Yasa. Soro. Tarasula. Si. Parvasti. Renyo susula. Oh, sigarabi. Sumo. Tarasula. Boraso, nana malaje. Ah, ina. Absolut. Ita nyama ga wele. Ina. Moga biko. Rasula. Anti ma. Rasula. Ma. Ale de bene kwa. Okadi. Yes, itu kan malah dulu nove kan. Tapi kan beda ni aja kata kini minat sama sih. Kakak kata dia kan. Anjena. Ma. Ma Tarasula. Ne to Karamogo. No. Ne bo Traore fe. Awo mido Traore de ngia. Awo mido. Ne ku ngome na. A jugumate yasa kodo. Yasa. Ma fe ga yasa furu. Me fa yasa furu. E woni le ni ti blasira jugu kane. Yasa ine era dini. Ni de dini fo ka shuku ka duguje. Akote ai ga kuma fo era. Na manye ni ko ni be muso furu tanyeni na. Ite yasa toyi. Yasa dogo muso be no. Ni ko ni te fe ga bin kolondo kono yere tigi yere bo mun ali ga yasa toyi. Ah? A wona ko ni bo kele ni fiere. A dogo muso mbe no ni be se ko ta. Ni yere ablanga ka to no fe kana. Na no segina. Ano ga ko ke tuko doro naje. O ko ke tuko doro yere ba la jama se kuma ga fie ble. Ni te fe ga bi kundo bo cha chilena la je ga yasa to ine. A to ino. Nte bashi. Oro ko ni ne akil nai. Nte bashi. Ni ko ni muso furuta ni ndo ki te fe ga do gere gere kono. Yere se ko te muna. Yasa to. Awo. A dogo muso yin ko ni. Uko ne muso furuta ni mai. O ni akil nai ka fiere. Nyame. Ba ni agin na tame. Awo. Mi barake nai. Awo ba sai be barake ni akil nai. Ina. Ah? Mana rafle? Ni mo de mena Antli ina. Nse. Antli. Ma ante.
Ni a dɔgɔmuso mana dɔ est-ce que bɛ ɲɛ la o ma fini ma sɔrɔ de ne taara ko a ma fɛngɛ fɔlɔ ne ba n y'a faamuya awɔ ne bɛ sira ɲini o de kun ala ka to ni ɲuman ye ni y'a mɛn a sera i y'a fɛ a sera an y'i bilasira ne taara awɔ a bila Yasa na kuma la n'a kɛra cogoya min na n bɛ kuma i yɛrɛ fɛ an b'a kɛ ten n'a mɛn Ance. Bismillah. Abe di baasi tɛ dɔ di. Sini ka ni y'a ye n seri ma yan juguman tɛ n nana n denmuso mala dɔ ka cɛko de la cɛ dɔ de bɔra a nɔfɛ Tarawele denkɛ in karamɔgɔ o de bɔlen don n denmuso mala dɔ nɔfɛ k'a b'a furu furu in kɔni ka di ne ye nka n bɛ ka siran n sinamuso den ye a bɛ ka ko dɔ ɲagami tile fila la n tɛ ka foyi de faamuya la a kana na cɛ kun ma yɛlɛma k'a bɔ n den kan k'a ɲɛsin a yɛrɛ ma ni nakun y'o de ye i ka n dɛmɛ cɛ in ɲɛ kana hali ni cɛ in y'a ye a ka kɛ i n'a fɔ ko bo du in kɔnɔ a ka to mala dɔ kelen n'a kelen ma kɛlɛ kana don cɛ foyi kana na don cɛ furu in ka kɛ hɛrɛ ni baden na ni nakun kun y'o de ina n'i ka kuma faamu sisan e nakun ye ka Tarawele denkɛ karamɔgɔ minɛ k'a di denmuso mala dɔ ma a kana se ka foyi bɔ a ta la a k'a ta furu la k'a ka furumuso ye i sera a tigi ma ne sera ne ma dɔrɔn o ye seli a tigi de ma an bɛ ni jɔyɔrɔ min b'i la o ko la nin y'o bannen de pepu u bɛ diya ne ye koyi nka anw tɛ foyi kɛ n'an m'an ka fɛn wɛrɛw ɲininka an ka jinɛw n'an ka boliw an b'olu de ɲininka an bɛ ko in an fila bɛɛ bɛ jɛ k'an jigi sɛmɛ olu la yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman bɛɛ ka hakɛ to yen hali bisa ko fɛn min ye ina de ale de wulilen filɛ ka na a denmuso ka cɛko la fɛn min ye mala dɔ ye hali bisa ko Tarawele denkɛ karamɔgɔ de bɔlen don mala dɔ nɔfɛ ko sunguruden wɛrɛ bɛ fɛ k'i sen don u sen na o sunguruden mana kɛ ba kɔ k'a ta tiɲɛ a mana kɛ ba ɲɛ k'a ta tiɲɛ hali bisa n y'o de f'i ye n ko fɛn min ye mala dɔ ye a kunkolo tɛ muso o muso da la karamɔgɔ kana kɔfilɛ k'o lajɛ a kunkolo tɛ muso o muso kan da la karamɔgɔ kan'o lamɛn k'o sen jɛlen k'o bolo jɛ hali bisa i ko worobilen kelen filɛ n y'o d'i ma hali bi ko fɛn min ye karamɔgɔ ye ale bi bɛ mala dɔ furu a sini bɛ mara dɔ furu mala dɔ bi bɛ kɛ karamɔgɔ ta ye a sini bɛ kɛ karamɔgɔ ta ye ka karamɔgɔ fiɲɛ a ni k'a minɛ k'a di mala dɔ ma o woro tatɔ filɛ n'a fila ma ja e ta mana kɛ woro la o t'an ka dansɔgɔ di ma o kan i m'a ye fila y'a jan yɛlɛda ani lawasa a fila bɛ jan na sisan o yera fiyewu k'i dansɔgɔ e ni ko n y'o de f'i ye selen filɛ a tigi de ma nin ye mala dɔ bi minɛlen k'a di karamɔgɔ ma ka karamɔgɔ sini minɛ k'a di mala dɔ ma nin furu in nin ye nin latigɛlen pewu ka n'i da ka na min kana jɔrɔ nka n bɛ nin furamugunin d'i ma nin minɛ ka ɲa dɛ du donda n'i bɛ don i bɛ dɔɔnin funfun da la n'i donna gakulu bɛ yɔrɔ min na a bɛ tobili kɛ yɔrɔ min i bɛ dingɛ sen k'a tɔ ni da tugu ka bɔgɔ k'a kan nka a b'a la dɛ mɔgɔ foyi ka nin ye ka nin kɛ
ni mɔgɔ y'i ye ka nin baara in kɛ o ye denmuso ka furuko bannen dɛ a ti cɛ sɔrɔ fo ka taa fɔ a sara o de ala sago si tɛ ɲɛ ka nin kɛ i sago ni kɔni ye nin k'a kɛcogo la sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ni furu kelen bɛ kɛ ɲɛ b'o ye da b'o la kale ne siniŋan ja do i y'a fɔ n ye cogo min karamɔgɔ n bɛ taa b'o sira fɛ mɔgɔ si den kelen tɛ ɲɛ ka nin kɛ a bɛ kɛ ten de n'Ala sɔnna ma sira b'i bolo n bɛ sira ɲini fɔlɔ an bɛ yan o de kama Mate yasa ko do. Yasa. Ma fɛ ka yasa furu. Ne fɛ ka yasa furu. Ne kɔni filɛ ne t'i bila sira jugu kan dɛ. Yasa ye ne yɛrɛ dimi. Ne de dimi fo ka sugu ka dugu jɛ. A ko ten a y'i ka kuma fɔ yɛrɛ. N'a ma ɲɛ n'i kɔni bɛ muso furuta ɲini na. I tɛ yasa to yen. Yasa dɔgɔmuso bɛ yen nɔ. N'i kɔni tɛ fɛ ka bin kɔlɔn dɔ kɔnɔ i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ mun na hali ka yasa to yen. Awɔ ne kɔni b'o kelen ni f'i ye dɛ. A dɔgɔmuso min bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'o ta n yɛrɛ y'a bila n ka t'o nɔfɛ ka na n'a n'o seginna a n'o ka kow kɛcogo dɔrɔn lajɛ. A n kɔni bɛ sɔn ka kɛ Ala sɔn dɛ. A jiginna n kɔnɔ n ko fo n k'i furu. Kali furu yɛrɛ. Awɔ. Karamɔgɔ o dun bɛ sɔn ka gɛlɛya kɔni. Ka gɛlɛya cogo di Yasa? Muso t'a yɛrɛ di furu la o. Ne somɔgɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ka ne furu i bɛ taa an ka so de kɛ. O tɛ problème ye. Ni ne ka taa aw ka so kɔni o tɛ problème foyi ye. Ne bɛ taa aw ka so. Tiɲɛ yɛrɛ la a dɔgɔmuso in fana ka ɲi. Ni Ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ. Alkle. Sini aja. Ada peraturan besar. Sini aja. Anci. Amba. Erebe. Amba. Ne seri mayo. Isirana. Ayi masira. Bismillah. Anci. Amba. Erebe. Amba. Mba. Sini aja. Jalo. Seli feyambi. Nkono ganen do dɛ. Kasoro ma fɛn kɔni dun. Jalo. Awɔ. O bɛ kɛ dugu in na ka ne siniŋan ja to yan. A dun kɛra dɛ. A dɔ di. Ala ye denmuso kelen min kɛ n garisɛgɛ ye. N'a ba fatura. Den ka ko kɔnɔnafiliba de bɛ n na bi. A kɔnɔnafili bɛ n na dɛ. Mun b'a la dun? Dugu in maa bɛɛ de ɲɛ jɔlen bɛ dennin kelen na. Wa fɛn min y'a la gɛlɛnba yɛrɛ ye. A ba min bɛ n bolo so kɔnɔ yen. O de ɲɛ tara fɔlɔ don. N t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo. A Jalo. N'i sera ne fɛ yen kɔnɔgan banna ne siniŋan jan ne t'a tu k'a nɛmu ne de b'a kɛ san i b'a jaabi ye nka komi bamananw b'a fɔ cogo min ko o ko n'i b'i bolo bila a la i b'a sira lajɛ fɔlɔ an ka fɛn wɛrɛw ɲininka ni ko in bɛ cogo min a kunkun n'a ɲɛɲɛ u b'o fɔ an ye san o bɛ bɛn Jalo, i denmuso ka Amina fɛn fɛn b'i la denmuso ko in na a bɛɛ fɔ n na. A bila.
Jalo ne denmuso kangaran I bolo dɛ ne kunna wolo den I bolo Jalo ni ye hakili to den n'a ka ɲa den bɛ k'i ka kunkɔrɔtan den bɛ k'i ka sɛgɛ ban den mangoya fɛn fɛn b'i la dugu in na den bɛ k'a bɛɛ bannen pewu Jalo den a bɛrɛbɛrɛ ka ɲa den do I sogo n'i golo cɛ I k'i hakili to a la yɛrɛ den gansan tɛ dɛ nka ko foyi tɛ kɛ gansan fɛnɛ I y'a fɔ cogo min a bamuso in ka juguya den kan o de bɛna kɛ sababu ye ni den bɛ se ka mangoya sɔrɔ mais e de b'i hakili to a la a kan'i ta dugumɔgɔw ka kuma ninnu fɛ I hakili to a la kosɛbɛ a ka k'a yɛrɛ ye a nana min kama a b'o k'i ye o de y'a to sini ka jate n b'a fɛ I ka fɛn kɛ fɛn jan n k'o kɛ den na walasa dugumɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ den na cogo min Jalo ne m'a f'i ye n'i sera ne fɛ k'a banna awɔ I ɲɛ bɛ nin na ni yiri n'i taara bi bɛɛ I bɛ nin don daga la I bɛ den ko n'a ye koko kelen pe siɲɛ kelen dɔrɔn ni yiri in kora mɔna I b'a fɔ a k'a jɔ fɛn dɔ sanfɛ a b'i ko n'a ye koko kelen pe a ɲaga I bɛ taa bila sira fila kunbɛyɔrɔ la n'o bamananw ko ma ko dankun o ta bannen Jalo n bɛ fɛn dɔ d'i ma n'o ye nɛgɛ ye I bɛ nin di I denmuso ma nin kana bɔ a tigɛ la abadani ni Ala sɔnna ma a tɛ bɔ a tigɛ la tana foyi t'a la n'a bɛ don diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ nin ka k'a tigɛ la ni min bɔr'o la e Jalo e bɛ na ne siniŋaja sɔrɔ a k'o fɔ n ye Ala ka barika don a la amina Ala ka barika don a la amina yarabi I donna n jigi kɔrɔ Ala k'i jigi I yɛrɛ jigi tugu amina yarabi nin diyara n ye dɛ Jalo ni fɛn o fɛn kɛra hadamaden a bɛɛ bɛ dépend I yɛrɛ de la e ye mɔgɔ min ye c'est vrai I ka bololankoloya mɔgɔw tɛ k'i kɛ mɔgɔba ye alors que e ye mɔgɔba de ayiwa sini ka jan n bɛ wuli fɔlɔ sira b'i bolo Jalo I y'a fɔ I ɲɛna cogo min na n b'a kɛ a kɛcogo la n'Ala sɔnna Jalo Kan ɲɛ yɛlɛ dɛ kan ɲɛ yɛlɛ dɛ I munumunu I ɲɛ tugulen to n bɛna fɛn dɔ yir'i la n'i y'a sɔrɔ o kɔrɔ k'i ka fɛ jɛlen don I ɲɛ yɛlɛ sisan I ɲɛna tan I y'a jɛ o kɔrɔ k'i ka fɛ jɛlen tɛ Oke minɛlen yan Malado ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'e la Malado est-ce que e bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ I kara o ma se fɔli la sa han I yɛrɛ bari I ka di ne ye e bɛ sɔn ne k'e furu Baba ni tile wa n tɛ Yasa na
jɛnɛtigɛ kuntagala fan ka jan kosɛbɛ ni bolola nɛgɛ in i ka saraka don i b'a don i tigɛ la a bɛ mɔgɔ tanga ko caman ma wa i n'a bɛ da i n'a bɛ wuli i y'a faamu kana to maa si k'a bɔ i tigɛ la kulonkɛra cogo o cogo kana to a ka bɔ i tigɛ la i y'a mɛn. Nyam nen barke. Baba ka do tega jumɛn? A do kini bolo la dɔrɔn. Amadu wa? A ɲani tigɛ la yɛrɛ o. Awɔ a ɲani. I ni ce. Wa i ba dun? A kun bɔra dɛ. Aba, karamɔgɔ, kɔni baasi t'i la? Alhamdulillah. Aba, sigilan ta. I ka kɛnɛ kɔni? Kɔni baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Aba, e fa dun? Baasi t'a la kɔni? Alhamdulillah. N yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn ye o don ko dongodikɛyɔrɔ la. Baasi kɔni tɛ yen? Alhamdulillah. Jeliba ne yɛrɛ mɔgɔ tun bɛ la o. Ayiwa, baasi tɛ. A bɛ komi n nanen dugu la. An ye Jalo denmuso ye. Jalo, an ka wɛrɛtigi. Alhamdulillah. Tiɲɛ yɛrɛ la n y'a ye a kanu donna n na. Denmuso jumɛn? Malado. Dɔgɔmani? Alhamdulillah. Ale ye denmisɛn ɲɛnama don. Dugu in na yan i t'u ka kuntan ko mɛn. Jeliba o de kama n wulila ka s'i ma. Mun n'a sɔrɔ i bɛ se ka a ɲini. N bɛ min f'i ye e fa ye ne ka jatigi ɲɛnama de ye dugu in kɔnɔ yan nka ko in bɛ yɔrɔ min na n ye e ta faamuya komi e ye dunan ye dugu la e tɛ fɛn caman dɔn nka ni ala sɔnna a ma n bɛ se i ka cɛkɔrɔba ma donc ni ni Tarawele n'an y'a kuma kɛ n'ala sɔnna n bɛ se Jalo fɛ yen. A kɔni nin ye sigitɔ an ka dugu la yan karamɔgɔ awa I yɛrɛ bɛ woro ɲimini de. barika Ala ye ba kelen karamɔgɔ walahi da i ka sunɔgɔ Tarawele den ba kelen ni kɔni foyi t'a to ko Jalo bɛ se ka ban nin furu kelen ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ kɔmuso wa ale yɛrɛ kɔni i y'i sen ta dɔrɔn u bɔra. Tɔɔrɔ se donc a kɛra fama ye dɛ. A kɛra ye dɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba. Baasi foyi t'u la. I ni fama. Dɔɔni dɔrɔn. Dugu ko kɔni. Dugu ko fɛnɛ kuma kura in ka tuguni. Awɔ a ma nɔgɔn. Kibaruya jumɛn? Kibaruya foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ y'a mɛn k'i kɔrɔmuso ye cɛ sɔrɔ. Ne kɔrɔmuso. Yaasa kɛ. Yaasa. Ne fana y'o f'i ye cɛ ma bɔ Yaasa kɔ dɛ. Cɛ bɔra ne de kɔ. Ayi. Ne ye kuma in mɛn minnu da kɔnɔ. Olu ti nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne yɛrɛ de y'a mɛn, n tulo yɛrɛ de y'a mɛn ko cɛ bɔra Yaasa kɔ. I tɛ min kalama kɛ. Cɛ kun taara bɔ ale de kɔ mais a ko k'a tɛ Yaasa fɛ k'a bɛ ne de fɛ. A tugura ne de kɔ. Ko Yaasa tere ma ɲi wa? E t'o kalama dugu in kɔnɔ yan. Jɔn y'o fɔ ale ɲɛna ko Yaasa tere ma ɲi nɔ. A tɛ sabali. Mais n'a tugura ne kɔ dun a bɛɛ tɛ kelen. A f'i y'a ŋanamu parce que e ɲɛ filɛ e ɲɛ jalen don cogo min na a f'i ye denni ɲɛ ko ka bɔ a ka cɛko la. Dagawuli an sera yan. An tɛmɛna yen nka ne bɛ jɔ sa o kumana ne ka furu ko a man di e ye dɛ. I ka furu ka di ne ye dɛ n'a kɛra tiɲɛ. A kɔni man di ye mais e ni ɲɔgɔn cɛla la e man kan tɛ ka nin fɔ dɛ. Ne ka furu e ka hɛrɛ ye dɛ. Cɛ n ka kunna koyi mais cɛ ne bi fɔ. Ayi tiɲɛ na ne m'a dabɔ nin kama ne bolo e ye ne nin de n bɛna n kungo f'i ye. I jugu tɛ ne ye walahi i jugu tɛ ne. Ok a ka ɲi ka tile hɛrɛ ne de kun nana bɔ i la mais ka tile hɛrɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye sabali de ɲɔgɔn tɛ. Karamɔgɔ ça va? Ok i sigi kɛ. Ne wulitɔ la de. Le ma ga. E yɛrɛ ye i y'o ye nin fini modèle ninnu b'i la o tuma fini t'e bolo wa? Fini bɛ yen nɔ a ka dugu kɛcogo yɛrɛ de diyara ne ye. O de ye bila ka nin fini ninnu don ça c'est bien o ka ɲi. Kibaruya dɔ bɛ yan. Kibaruya dɔ bɛ yen dɛ. O jumɛn? Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka don ko dɔ la. Ka don ko dɔ la
karamɔgɔ ko sugu jumɛn Jalo fɛ yen nɔ Jalo wɛrɛ da la yan fɛ ne ni Jalo denmuso dɔ ye ɲɔgɔn ye a tiɲɛ yɛrɛ la baba a diyara ne ye e tun bɛ fɛ k'a furu e tun bɛ fɛ k'a furu denmuso 2 de bɛ Jalo bolo dɛ awɔ fitinin Malado ok o ye hakilina ɲuman ye i ye nin hakilina nin ta a diyara n ye kojugu hali n'i yɛrɛ tun b'a fɔ ne tun bɛna f'i ye den cɛmannin n'i sera niveau dɔ la i kan ka furu kɛ o de ka ɲi walasa i bɛ tanga ko caman ma i m'a fɔ ko Jalo denmuso ni Malado problème t'a la n bɛ tila n bɛ se Jeliba ma ni Jeliba b'a kuma kɛ donc a bɛ taa ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ t'a kɔ ni mɔgɔ b'a kɔ ou ni mɔgɔ t'a kɔ donc a ko to kan ka kɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'Ala sɔnna ma i taara bɔ n ka yɔrɔ ninnu na yan fɛ yen awɔ n taar'u lajɛ ni terikɛw yɛrɛ taara yen nɔ problème foyi t'u la yen problème foyi t'a la an y'a bɛɛ jateminɛ i jija fɛn ninnu na dɛ i b'a dɔn fɛn ninnu bɛ e de ka bolo kan ne tɛ sigi yan ne y'o ye ne bɛ duguba kɔnɔ ou ne bɛ yan donc ni fɛn o fɛn tiɲɛna yan a bɛɛ b'i de bolo ayiwa n bɛ se ka tigɛ ci la a kɛra fama ye dɛ alhamdulillah a kɛra fama ye kabini o don kɔɲɔkɛyɔrɔ la o b'a ni ɲɔgɔn cɛ wallahi n jatigi a kɛra ten koyi kɔri basi tɛ yen wallahi Jalo basi foyi tɛ alhamdulillah ayiwa aw yɛrɛ dun an bɛ yan nɔ basi foyi t'a la alhamdulillah mashallah dɔ di ayiwa o bɛ bɛn nin y'an denmuso kunnandi ye awɔ ala ye alhamdulillah basi tɛ ala kana kɛ basi ye n'i y'a ye n ser'i ma n ser'i ma danbe taasira kan ani hɔrɔnya taasira kan n'an ka dugu kɛcogoyaw kan juguman tɛ i bɛ Tarawele dɔn Tarawele jumɛn Tarawele min filɛ nin soforokun daminɛ na ye soforo n b'a dɔn kojugu alhamdulillah ni Tarawele ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na wɛrɛ da la yen alhamdulillah alhamdulillah basi tɛ a denkɛ fɔlɔ ye o de tɛ karamɔgɔ ye wa karamɔgɔ yɛrɛ de alhamdulillah ale de ye an denmuso fitinin Malado Malado denmuso Yaasa dɔgɔnin Malado ne ka Malado i ka Malado alhamdulillah a ye ci sama a fa ma ayiwa fa ye n wele ko ne Jeliba dugu in kɔnɔ yan ni fɛn o fɛn bɛ yen ne de y'a taama sira ye o hɔrɔnya la n ka n'a f'i ɲɛna a hɔrɔnkan na k'a b'a fɛ k'i denmuso ɲini a denkɛ ye Jeliba sigi kama ne bɛ den in m'a di alhamdulillah buna hadamaden ni ko an ka sigi a bɛ sɔn ko bɛɛ ma wa a bɛ ko to ɲɔgɔn ta la ni furu tɛmɛna i ni mɔgɔ min cɛ bi a bɛɛ kɛra kelen ye kelen balima kelen sigida kelen o de y'an ka dugu in tabiya ye n kɔni bɛ min f'i ye dɔwɛrɛ tɛ i b'a fɔ a ye ne ye den d'a ma n y'a d'a ma ala kama i y'a mɛn n y'o de fɔ a ye n ko dugu in kɔnɔ yan ne Jeliba ka na se e ma a denmuso ko la k'e bi ban ko bilahi a ti kɛ c'est n y'a dɔn hɔrɔnya min b'i la danbe min b'i la dugu in kanu min b'i la ka d'a kan a barika ni ala sɔnna ma ne y'a f'i ɲɛna cogo min na ni ala sɔnna den ale yɛrɛ tɛ dɛ ni Jeliba bɛ den don sogo ni ngolo cɛ o diyara n ye ni ala sɔnna ma o diyara n ye n jatigi ayiwa o de tun ye nakun ye o diyara n ye ni ala ma baasi kɛ n bɛ kunnafoni lase a ma ka taa se nin dɔgɔkun laban in ma ani nin kalosa in ma ni ala sɔnna an bɛ s'i ma yan o bɛ bɛn inshallah awɔ baasi tɛ ayiwa sira b'i bolo ayiwa hatɛ ni dɔɔnin kɛra wula fɛ i bɛ mɔgɔ bila ka taa wɛrɛ la n bɛ nɔnɔ dɔ di u ma a fila kamalen n y'a dɔn wallahi a barika awa ala ka tile hɛrɛ amin yarabi awa n ce
n'ala kɔni den di ma ni cɛw kɔni bɔra nɔfɛ i b'a di lafiya ko kuma fosi fɔ a la i b'a di dɔrɔn ne bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ fɛn fɛn san 30 san 40 a b'a bɔ n'u jɛra ko bɛɛ ma wa ni furu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ kelen an bɛɛ dun ye kelen ka kɔrɔ alhamdulilayi rabbil alamin n'a ba nana se an b'a fɔ a ba ye ayiwa e kun taara min ne kun taara n terimuso kɛrɛfɛ i sigi o ka di kabini kelen tarawelelakaw ka ciden bɔra yan sisan n t'a dɔn ni jeliba bɛnna sira la awɔ ne n'a bɛnna da la jati a ye foli bila ne la a t'a la u bɔra i denmuso nɔfɛ sisan furu la wa ne dun y'a labila u ye koyi ni den kora i ka so kɔnɔ yanni a ka taa don kuntanko la i bɛ dugu in cogo man ɲi dɛ yanni a ka taa don kuntanko la k'an bɛɛ sigilen bolo bɔ an da kɔrɔ yanni a ka so yɔrɔ ma ne kɔni y'a labila u ye denmuso 2 de bɛ ne bolo yan dɛ e ka mɛn jɔn ne m'a 2 la fɔlɔ den joli b'e bolo ne ko denmuso 2 de bɛ ne bolo yan u 2 bɛɛ sera furu ye mais ne t'a dɔn e ka mɛn mɔgɔ min ma o ne bɛ fɛ k'a dɔn i ka mɛn mun m'a 2 la de maladɔn kɛ u nana maladɔn de nɔfɛ alhamdulilayi rabbil alamina i m'a dɔn ne kun sigilen don ka nin don duman in makɔnɔ sa walayi mɔgɔ tɛ ala jalaki ne kun b'a dɔn ko bi bɛ se o an bɛ ala de deli n'u nana komi olu yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye ka ban an tɛ se k'an den jɛ u la o tiɲɛ don n'a ma ɲɛ n'u nana furuko de la i ye sira d'u ma a ɲɛna yɛrɛ de i yɛrɛ ma ko mɔgɔ ɲɛnamaw don wa awɔ o de kama ne ye den d'u ma sigi kama n ye den d'u ma an ka kɛ ɲɔgɔn ye jigi ye n y'a dabɔ o de kama i y'a faamu awɔ n y'a faamu an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔtaw jira an na amina yara e m'a dɔn nin ye kunnafoli duman ye bi a kɔni diyara bi tile jara n bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ o bɛ bɛn ni don bɛɛ bɛ kɛ tan a bɛ fisaya yɛrɛ de hali ne tɛ fo bɔli kɔnɔ nin denko in na hali ne tɛ fo bɔli kɔnɔ samiyaji b'a kɔ dugu n bɛ fɔ tarawelelakaw ɲɛna u ka na ni furunafolo ni fɛnw ye dɔrɔn a ka taa Ala tɛ nale dɛ Anula e bɛ mun na yan nɔ mala dɔ bɛ min mala dɔ wa awɔ cogo di i b'a dɔn e ka tere ko kuma in kun fɔra ne ɲɛna ne teriw y'a fɔ ne ɲɛna ne y'i ka kuma fɔ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna dugu kɔnɔ bɛɛ y'i ka tere juguya ko kuma fɔ k'e tere de y'i ba faga ne kun ma da la o ja kuma ye tiɲɛ karamɔgɔ wala depuis ne na don ne tulo de b'a la fan bɛɛ fɛ k'e tere ka jugu k'e tere de y'i ba faga karamɔgɔ tiɲɛ tɛ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ kana dɔw la sa bɛɛ da tɛna se ka jɔ e kelen na o c'est que i tere de man ɲi karamɔgɔ u bɛ k'an bila ɲɔgɔn na de e bila ɲɔgɔn ko tɛ nin na yaasa ne y'a ta yɔrɔ min na n y'a bila yen tɛmɛ ka taa i ka tere kana yɛlɛma n fɛ i teliya karamɔgɔ tiɲɛ tɛ k'i ka taa so i ka tere kana yɛlɛma n fɛ mala dɔ taa so i bɛ ne wele mala ayi karamɔgɔ yaasa taa n kunkolo yɛrɛ bɛ nin ka ɲagami karamɔgɔ mun kɛra mala dɔ n kun bɛ k'e yɛrɛ de tɔ dɔn nin bɛ mun ɲini yan n t'a dɔn ayi e kɔni b'a dɔn dɛ a bɛ mun ɲini yan ne bɛ ka e de kɔnɔ yan nɔ ayi kan'o fɔ ne ɲɛna kan'o kuma yɛrɛ fɔ ne ɲɛna kana ne kunkolo yɛrɛ sufe nin bɛ mun ɲini yan mala dɔ n k'i ma ne sigilen bɛ yan e ni ne tun b'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an na ayi ne tɛ fɛ ne ni mɔgɔ sugu yɛrɛ ka jɛ yɔrɔ kelen yɛrɛ ne yɛrɛ tun b'o de fɔ a ɲɛna sa a ka taa ka n'a ka tere yɛlɛma an fɛ n'an ka baro kɛ ayi ne tɛ se k'i lamɛn mala dɔ mala dɔ nin bɛɛ ye de nɔ ye tere jugu musokɔrɔ bilalen a bɛna an ka furu tiɲɛ e terikɛw tun ye min fɔ hali ne tun k'olu lamɛn ne taara Yansa taara yɔrɔ min na depuis nin wagati jumɛn hey e bɔtɔ filɛ min ne ta n'a tere jugudenya kasi
ne tɛ ka kuma e yɛrɛ fɛ n'i bɛ jɔ ka kɛ terejuguya kasi ya e bɔra min ne ta ni ye potela min ni fitirida in na ne e bɛna ne ka yɔrɔ fura fitirida in na dɛ e bɛna ne ka yɔrɔ fura fitirida in na dɛ furana ta a tɛ se foyi la terejuguya kasi in kɔ n ka yɔrɔ ka furan sisan tɛ manamana ko la i tɛ foyi la nin subagaya in kɔ i ka terejuguya y'i ba don i tɛ se ka ne dun dɛ n'a b'i ɲɛna k'i bɛna se ka ne dun n ka perese n ka yɔrɔ fura mali la nin ka k'a fɔlɔ n'a laban yɛrɛ i ka n ka yɔrɔ fura fitirida fɛ yan bilen Malado. An ka kɔɲɔ dɔgɔdara. Malado n bɛ labɛnw na. E yɛrɛ fɛ mun de ka kɛ e ye kɔɲɔ in na? Ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dugu in kɔnɔ. Malado kana jɔrɔ. Kɔɲɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dugu in kɔnɔ ne bɛ fɛ ne kɔɲɔ ka kɛ ten. A bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan. Ka mobili baw labɔ duguba kɔnɔ ka na. N ko. Ne yɛrɛ sigilen. A b'i n'a fɔ olu sigilen don ka ne kɔnɔ de. Mun kɛlen k'u wele k'a f'u ɲɛna u ko ko a don kɔni non u b'an ka dugu in yɛlɛma yan nɔ k'u bɛ dugu in yɛlɛma kuntigiw kan. E ko ten o. Ayi e kɔni kana jɔrɔ la yɛrɛ nin kɔɲɔ in bɛɛ bɛ nin lakale wa ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ k'a ka dugu in na yan bilen. Ayi n bɛ taa nin turu de ka to ka ji k'a kɔrɔ don o don sɔgɔma a bɛ yɛlɛ a ju bɛ falen de. Walayi. Ne ko Yasa e bɛ mun de la yan hali bi e bɛ mun de la yan hali bi i bɛ ka mun ɲini i b'a sɔrɔ i tɛ subaga ye i bɛ k'i dege a la de. Yasa bɛ mun de la yan hali bi e ma tila yɔrɔ furan na. Ne tilala i ka fura ni binna ka bɔ i kun. Ni fili ka b'i bolo sa nin ye mun fɛn sugu ye tɛmɛ i ka don so kɔnɔ subagamuso ye ni fitiri dafɛ yɔrɔ furan in ni mɔgɔ min y'i ɲɛna sa o bɛna kɛ mɔgɔ jugu ye. Hey, nin ne mago salen de o ye denmuso ka furuko bannen dɛ o to ma a ti cɛ sɔrɔ fo ka taa fɔ a sara. tɛ se k'a fɔ a ye mago sara pewu pewu pewu. Sini ka jɛ dun y'a fɔ ne ɲɛna ko mɔgɔ si ɲɛ kana da nin kan ko ni diɲɛ jɔn jɔn ɲɛ dara nin kan ko ni ne t'a dɔn ne bɛ nin lakale cogo min na n bɛ tila ka taa ɲɛfɔ a ɲɛna. Karamɔgɔ cogo di? Bakariba. Kɔri baasi t'i la? No baasi foyi tɛ yɛrɛ ni. Cɛ i bilama in a bɛ cogo di tan nin y'a sugu jumɛn ye? Bakariba ne kɔnɔna fililen don dɛ. K'e kɔnɔna fili o kuma mun kɛra? Bakariba ne na kuma dugu kɔnɔ e kuma ne ka Yasa ko kuma na. N y'a mɛn. I tilala ka n ka Malado ko kuma mɛn. N y'o fana mɛn n yɛrɛ dabali banna n kɛlen ka nin fila bɛɛ mɛn n ko du kelen kɔnɔ kɔrɔ ni dɔgɔ karamɔgɔ e kana k'e b'o fila bɛɛ ta n ko i fana o kilisi duman na k'i da dɛ. E yɛrɛ dabali bannen don ko in mina cogoya min na est-ce que ne ta ma tɛmɛ o bɛɛ kan? Yasa de kun furuli ka di ne ye. Don min na ne taara Yasa ninnu fɛ yen nɔ ne ni Yasa ninnu ba kumanen u ba ye kumaw fɔ ne ɲɛna ko ne k'a kɛ Yasa dɔgɔmuso ye. Bon ko in kun ma don ne kun fɛ Bakariba ne taalen so
ne kun tɛ ka se ka foyi kɛ n yɛrɛ i ko doni dɔ de tun bɛ ne kun na ne ye n da ka sunɔgɔ sogojugu nana Yasa bɛ ka boli ni muru ye ne nɔfɛ ko f'a k'a turu n na ni n t'o la n ɲɛ b'a la dɔrɔn ne ni mala dɔ bɛ foro kɔnɔ an bɛ diya n ye kulonkɛ la o kɛra ne jarabi cogo ye mala dɔ la ne wulila k'a sɔrɔ mala dɔ kanu ne bɛ ne dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la n fana mɛnna kow ye la mani ɲɔgɔn ye ten tiɲɛ yɛrɛ la ko in ne yɛrɛ kɔnɔna fili mɛ bibi in na tuguni n filɛ yɔrɔ min na i ko ne kun hakili kun yɛlɛmana de sisan de Yasa de ka di ne ye tuguni n tɛ mala dɔ ko la karamɔgɔ ne bɛ nin ko la cogoya min na i y'a daminɛ ni Yasa de i ko Yasa de ka di ye o tɛ n'i y'a da ne kelen ma i bɛ taa i bɛ Yasa de furu sira tagama i bɛ tugu Yasa de kɔ ka taa somɔgɔw fɛ yen k'a yurula Yasa de ka di ye i bɛ fɛ ka Yasa de ta ni farida la i ka ko fila ninnu i k'olu bɔ i kunna parce que e bɛna to tan tɔ i tɛna kɛ ni a laban na i tɛna kɛ ni mala dɔ ye i tɛna kɛ ni Yasa ye ayi ne tɛ mala dɔ ko yɛrɛ la n'a ma ɲɛ i tɛ mala dɔ ko la ka ban o y'o bannen de o mais ne bɛna se ka to kuma fɔ Yasa ye cogo di ne ye min kɛ Yasa la ne yɛrɛ hakili b'o bɛɛ la ne y'a gɛn n'a tugura n ko n b'a bugɔ Bakariba est-ce que Yasa bɛna yafa ne ma karamɔgɔ fɛn bɛɛ bɛ yafa hali Ala min y'an dan an bɛ kojugu kɛ Ala la k'a deli a bɛ yafa kuma tɛ hadamaden ni sen fila ma foyi t'a to ko Yasa tɛ se ka yafa e ma mais kɛcogo dɔrɔn de b'a la i bɛ taa i b'a fɔ a ɲɛna hadamadenya yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la i ye min kɛ i nimisara o bɛɛ bɛ hɔrɔn bɛɛ fa dɛ n'i y'a kɛ ten cogoya la n'Ala sɔnna ma a bɛ yafa i ma mais n'a kɔni yafar'i ma fɛn kelen don i kana segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan non ayi n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan an tile mala dɔn somɔgɔw bɛ ne tɛ se k'i tɛgɛ minɛ munna dun o ye bi ko ya o ye bi ko ye mun kama mala dɔ a ka di n ye i ka taa ka bɔ yan nɔ karamɔgɔ ka taa fɛnɛ ne tɛ fɛ k'i ye yɛrɛ e bɛ kulonkɛ de la mala dɔ n k'i ka taa ka bɔ yan nɔ e ka taa wa mun taa bɛ nin taa ne tɛ fɛ k'i ye yɛrɛ mun kɛra o tɛ e ni ne cɛ bilen mun b'i la k'i k'an bila karamɔgɔ sabali o tɛ ko kɛcogo ye dɛ mɔgɔ min y'i sira tagama o ka fisa n'i ye dɛ ayi kara tɛ sɔn yɛrɛ karamɔgɔ mun b'i la kana n'i tɛgɛ da n kan an tɛgɛ i tɛgɛ bɔ n kan karamɔgɔ o fana kɔni ko kura Bakariba ne ye mun k'i la ne bɛ taa ayi kara mala dɔ mun k'i la mala dɔ i bɛ se ka n tɛgɛ bila i kara i bɛ se ka n tɛgɛ bila Kanu kɛnɛ sa ayi karamɔgɔ kana kɛ ten sa e ka sabali mala dɔ ayi kana kasi y'a mɛn taa n bɛ tila ka kuma a fɛ karamɔgɔ i fana sa ayi Bakariba ne tɛ mala dɔ ko yɛrɛ de la ayi hali ne tɛ mala dɔ ko la a ma se i k'a gɛn tan ni ne nana nin kɛ sisan ni Yasa nana ye sisan ne taara yafa deli la est-ce que Yasa bɛna yafa ne ma tuguni ayi a wele kɛrɛfɛ i k'a ɲɛfɔ a ɲɛna hɔrɔnya la mais e filɛ e bolo ko e ye nin min kɛ ko de b'a to a bɛ fara i la n'e taara yafa deli la Yasa fɛ sisan n'a taara e ni Yasa sɔrɔ yen ka nin kelen kɛ o man jugu ni nin ye Bakariba ne bolo ko ne kun y'a ɲɛ ye ne kun t'a ɲɛ ye kɔni nka i bɛ min kɛ sisan i b'i jija i ni Yasa ka se ka ɲɔgɔn ye i ka yafa deli Yasa fɛ mɔgɔ min don a bɛ segin a kɔ i ni ce n teri kana mɔgɔ kuma lamɛn dɛ n y'a mɛn a diyara n ye kojugu i ni ce Bakariba ne taara fɔlɔ mala bɛ mun kɛra e ni jɔn sera ɲɔgɔn ma ba kusa i bɛna n bila kasi la i nɔfɛ sa e ni jɔn sera ɲɔgɔn ma i ma kun i k'a ɲɛfɔ sa i ma kun ba i k'a ɲɛfɔ Yasa de don wa Yasa mɔgɔ jugu in de ser'i ma ne ba ne jigilamisɛnyali no koyi kɔnɔfɔɲɔgɔn foyi tɛ ne la teri foyi tɛ ne la ne tɛ
na bere bana ne la ko ne tere mai ne taro ne ba ke cogo cogo cɛ mana wuli ko ne tere mai muso mana wuli ko ne tere mai ko ne tere de e faga nin bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔninfin kelen tere ye hali mɔgɔ tɛ sɔn k'i da don ne da la na ko ne tere mai jani mɔgɔ ba banna i ka diɲɛlatigɛ banna jani mɔgɔ ba banna i jigi banna ni mɔgɔ ba banna i kɔnɔfɔɲɔgɔn banna na ni jigi ye e de koyi na ne taara ne b'a kɛ cogo o cogo mun ne kɛ fo bɛɛ ka ban ne la na ala a fɔ nin bɛ se ka kɛ ne ta kɛ cogo ye diɲɛlatigɛ la na ne kun b'a dɔn ko ne bɛ sɛgɛn ta ale kun ka taa ne yi fɛ ala ala n'a fɔ ko ne b'a kɛ cogo di sa ne ye cɛ kelen min sɔrɔ o fɛnɛ banna ne la ko ne tere ma ɲi najamuso bɛ sɛgɛn koyi ni min cɛ banna k'o tere ma ɲi ni min den banna k'o tere ma ɲi ni min ba banna k'o tere ma ɲi ala ne ba ni ma don ne jigi kɔrɔ a ma ɲi koyi ko n'a sɔrɔ ne de tere ye e faga ala kana ji don nɔnɔ kɛnɛ la fiyewu walayi n'a sɔrɔ ne de tere ye e faga ko ne tere de ka jugu ala ka tiɲɛ bange ala jɔn de don ala n'i m'a fɔ n ye i bɛ dusukun dimi bila n na sa mun de kɛr'i la sa karamɔgɔ de ye ne kɛ karamɔgɔ jɔn ko jɔn ye e kɛ nka b'a la dɛ mɔgɔ foyi ka nin ye ka nin kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ye ka nin baara in kɛ o ye denmuso ka furuko bannen dɛ a t'i cɛ sɔrɔ fo ka taa fɔ a sara o de ala sago si tɛ n ye ka nin kɛ i sago ko karamɔgɔ wa ni binna ka bɔ i kun ni fili ka b'i bolo sa nin ye mun fɛn sugu ye e ma la dɔn ne mago sara diɲɛ kɔnɔ ni bolo kɛra n kala ye diɲɛ kɔnɔ ne taara n bɛna mun kɛ bilen ala Andla. Ese. Yasa. Karamɔgɔ somɔgɔw. Tɔɔrɔ su la. I yɛrɛ dun. Tɔɔrɔ si tɛ. Yasa. I t'i kun kɔrɔta i k'an lajɛ. I ka kuma fɔ ne tulo b'i la o. Yasa i kunkolo kɔrɔta i k'an lajɛ. Ne tulo b'i la karamɔgɔ i ka kuma fɔ. Yasa ne maloyalen don bi dɛ. Munna? Ne bɛ n'a fɔ ko mɔgɔ min kunkolo bɛ yɛlɛma. Yasa ne yɛrɛ kun tɛ foyi la bilen. I n'a fɔ bi ne kun na. Yasa ne tɛ muso foyi fɛ dugu kɔnɔ ne bɛ kɛ. Cogo di? Karamɔgɔ. E y'a fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ k'e tɛ ne fɛ ko ne tɛ ne mɛn. Ni yafali ko kɔni ye ne yafara ɲɛtigɛ sira fɛ. Yasa ne tɛ fɛ ka taa n sira fɛ. Ne bɛ fɛ e ɲɛ de ka taa sira kelen fɛ. Yasa n b'i deli i ka yafa. Sa furula i kana kɛ. Cɛ t'a ɲɔngiri muso ye. A t'o bɛɛ kun. Ni yafali ko don ne yafari. Yasa ne ma deli. Est-ce que an bɛ se ka segin furuko in ma? Yala an bɛ se ka segin furuko in ma? Ɲana. E bɛ ka taa? I bɛ ka taa dɔɔnin san. Ka di n ye ka se. An ka taa yen.